o de bɛ bi kunnafoni la sabati ma bi ye tarata bɛnɛmɛ nansara san kalo 3 marisi kalo bi tile 23 ye ka bɛn 2021 ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladonna k'a fɔ sibiri don Segu sira la siraba kasara dɔ kɛra o kɛra sababu ni ka maa kelen bɔnɛ a nin na o ko kɛra cogo kunnafoni ɲɛfɔli ko la Amadu Aya Sanogo ale ka kiri min kɛra ne k'a yira k'a fɔ ko Amadu Aya ko a kanabilala a n'a nɔw an ka kiri tigilamɔgɔ dɔ y'a yira k'a fɔ ko Aya nu k'u ma kanabila ko jamana kiri tigilamɔgɔ kan ka wulikajɔ dɔ kɛ a ko kan o ko kɛra cogo kunnafoni ɲɛfɔli ko o la Mali premier ministre Mokhtar Wane ale ye taama dɔ ta ka taa Moptikaw fɛ ka taa siraba dɔ baaraw nun don o ko kɛra cogo na kunnafoni ɲɛfɔli ko la nunu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan ka lase aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali Ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na bi baarabila dɔ nun dolen don an fɛ n'o bɛ tali kɛ jago kɛbagaw ka fara mobili bolibagaw kan baarabila yɛrɛ daminɛna sura nɛgɛ kanɲɛ fu wagati a baarabila bɛ kuncɛ alamisa don nɛgɛ kanɲɛ fu wagati tile saba baarabila don ni baarabila min n'a daminɛlen filɛ ni an ka jamana kɔnɔna na fɛn bɛ kɛ sababu ka bɛnɲɔgɔnya kɛ ni maa ninnu ni an ka jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o sabati a miyo a foro a bɛɛ kun ye dɔgɔti kɔnɔ ye ni fɛn fɛn daga di Mali la Ala ka bɛnɲɔgɔnya kɛ o kan n'an bɔra yen nɔ an ka kiri tigilamɔgɔ dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko Aya Sanogo k'a ka kiri ko sigi kan ka kɛ a kan ko appel kan ka ta ko fila de tora min kan ka kɛ yaasa Mali sariya sunba k'o bɛ se ka lakana cogoya min na ko min ye Cour suprême ɲɛmɔgɔba ye k'o kan ka pourvoi kɛ nin ko in kan yaasa ka préparatigɛ d'a ma an ka kiri tigilamɔgɔ Dramane Jara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ko fila de tora Mali yɛrɛ ka sariya hukumu kɔnɔ ko fila de tora sisan ko min n'u kɛra hali n'a ma ko segin u cogo kɔrɔ la Mali ka bonya segin a cogo kɔrɔ la a b'a to kɔni diɲɛ maa tɛ tigɛ Mali la o ye fɛn min ye n'an b'o wele ko pourvoi dans l'intérêt de la loi o kɔrɔ de ye l'appel dɔ de bɛ kɛ walasa ka sariya yɛrɛ kana o l'appel a fɔlɔ bɛ se ka kɛ cogo di o de ye k'a fɔ ko ministre min bɛ sariya so kunna ale de bɛ a fɔ Cour suprême procureur général ɲɛna ko a ka Cour suprême kiiritigɛyɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ ko chambre criminelle a ka olu sɛbɛn k'olu ma walasa k'a f'u ɲɛna ko cour d'appel a ka cour d'assises y'a décision min ta jalatigɛ min kɛ ko k'a bɔ yen n'o bɔra yen o kɔrɔ ye ko kiiri nin segin bɛna k'a kan segin bɛ k'a kan k'a fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn mun ni mun kɛra min ni min kɛra o tɛ jamana bali u y'a layidu min ta bureau rouge somɔgɔw ye k'u bɛ kasabi d'u ma u bɛ so d'u ma u bɛ baarakɛ d'u ma o t'u bali u waleyali la nka segin bɛ kɛ kiiri kan ni o bɔra yen filanan ye min ye o ye de k'a fɔ ko cour d'appel ka nin jalatigɛ min n'an b'a kuma la an y'a ye k'a fɔ bureau rouge wo somɔgɔw wo Sanogo n'a ka mɔgɔw wo u si ma l'appel kɛ nin ko la n'a bɛ fɔ ko pourvoi u si ma pourvoi kɛ pourvoi in dun n'o a kun kan ka kɛ sisan b'a sɔrɔ a kɛra basa pourvoi délai ye tile 3 ye o la sisan min tora sisan o ye de Bamako Cour suprême Mali Cour suprême ale ka procureur général de kan ka wuli a yɛrɛ ma sisan donc ka pourvoi kɛ sariya sɔsɔ min kɛra kɔnɔ sariya sɔsɔ in bɛ da tile la k'a yira k'a fɔ sariya sɔsɔra walasa sini ma sinikɛnɛ ma nin kɔni sariya kelen a tɛ se ka sɔsɔ mɔgɔ fɛ tuguni n'i b'a baara kɛ i b'a baara kɛ ni a jalatigɛ kɛra ni min ye annulation min kɛra sisan i b'a jalatigɛ kɛ ni o ye ni tun bɛ tali kɛ Dramane Jara la a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ bɛnɲɔgɔnya ye ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o sabati n'an bɔra yen nɔ siraba kasara dɔ kɛra sibiri don Segu sira la min bɛ tali kɛ Cɛngole ale ni Maraka kungo cɛ mobili dɔw kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra sababu ni ka maa kelen kasara a nin na yaasa k'a tɔ préparatigɛ d'a ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ tɔgɔ ni jamu ani e ye jɔn ye ne tɔgɔ ye Lasinɛ jamu ye Tarawele Lasinɛ Tarawele an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibiri don ko siraba kasara dɔ kɛra Segu sira la a ko kɛra cogo di ko in kɛra cogoya min na gɛlɛyara kosɛbɛ Sidiki Kulubali a jigilatigɛ barika bonyana kojugu parce que olu kun taara janaja dɔ de la u natɔ ka bɔ yen u bɛ u ka mobili kɔnɔ ka na o ni kaari de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kaari ɲɛfɛ pinɛ de cira k'u kunbɛn ka na don u la donc kɔrɔkɛ in ale kɔni tora a la yalima a danna e kɔrɔkɛ ma ou bien mɔgɔ wɛrɛw tora nin ko senfɛ bon mɔgɔ wɛrɛw ma to a ko senfɛ chauffeur kɔni ale banana a kunkolo yanfan na bon n faninjini mɔgɔ 2 tun b'a kɔnɔ ani n baninjini fana ale fana tun b'a la mais olu ta kɛra farikolo banabananin ye mais a ma kɛ kasara ye min sera u yɛrɛw ni ma an ye kunnafoni sɔrɔ ko min yɛrɛ kasarala nin na k'a kun kan ka muso furu kari don yalima o ko ye tiɲɛ ye wa a ka muso furusiri tun bɛ kari don parce que an kɔrɔkɛ dɔ bɛ ale fatu la a kun kan ka musoninjini furusiri Ala ka latigɛw kɔni y'an sɔrɔ nin cogoya in na ayiwa ko kɔni dara o yɔrɔ la ye kuma bɛɛ Segu sira na siraba kasaraw bɛ kɛ yen nɔ e yɛrɛ bolo mun de bɛ ka kɛ nin ko ninnu sababu ye boliko juguya b'a la bon nin ko ninnu bon kuma dɔw la an b'a da Ala ka latigɛ kun parce que pinɛ ci kɔni a kɔni an b'a fɔ ko Ala ka latigɛ don ani waati se n kɔni ko in bila o minɛn de kɔnɔ ni tun bɛ tali kɛ Lasinɛ Tarawele la a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ kɛ se ka an ka kisi siraba kasaraw ma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ Yanfoyilakaw fɛ yen nɔ parti politique Fari olu ye lajɛrɛba dɔ kɛ Yanfoyila dugu kɔnɔna na a kɛnɛ kan Yanfoyila maire ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ k'a yira ko gɛlɛya minnu bɛ maire ka bi na
yasa ka privatique dama Worokiya Jakite Yanfoyila maire an ka lamɛn. Basigi baliya jamana kɔnɔ o yɛrɛ y'a ta ko ye. Bana min fana bɛ jamana kɔnɔ tile 2 nan n'o ye Covid-19 o y'a ta ko ye. O yɛrɛ kɛlen bɛ ka anw yɛrɛ ka activité bɛɛ lajɔ. Parce que ni mɔgɔw tɛ ka fɛn sɔrɔ, commune sigilen don impôt ni patentu ni taxes de sarali kama ni mɔgɔw tɛ ka fɛn sɔrɔ yarɔ bana bɛ mɔgɔw la olu ladonni ka gɛlɛn. Ni nafolo dun fana tɛ nɔ commune tɛ se ka labaara. Maire caman bɛ nɔ u ma kalan. Maire ya école tɛ yen, e ma kalan. E bɛ ka baara min kɛ e ma tɛmɛ o école fɛ a baara kɛli i bolo a ma nɔ. Ka da o kan an ka personnel minnu fana bɛ nɔ général i b'a sɔrɔ fana ka dɔnniya man bon commune ninnu a la tagamali la. Ni a fɔra par exemple ko maire kalannen tɛ, personnel min b'a bolo dɔnniya min b'o la pour que ka commune la yiriwa pour que ka commune la tagama n'o fana ka danaya o ka dɔnniya o man bon. Yarɔ a ka gɛlɛn commune kɛ yiriwa. Donc ni ye maire ta Mali kɔnɔ statut tɛ maire la. N bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ni sera jamana tɔ na k'olu ka maire ka statut lajɛ jɔyɔrɔ min b'u la danaya min b'u kan k'o dɔn k'o jate minɛ ka tila ka na anw taw lajɛ yan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko danfaraba de bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔni ye gɛlɛyaw ye tiɲɛ yɛrɛ la anw ka Mali jamana in kɔnɔ yan nɔ maire kɔni a bɛna ɲini ka kɛ fɛn dɔ ye a bɛ kɛ an b'an ja ka tiɲɛ n'a a gɛlɛya a ka bon fo k'a dama tɛmɛ. Sinon maire ya Mali la a ma nɔgɔn dɛ. N'i ye maire dɔw ka indemnité jate minɛ kalo kɔnɔ 6,000 commune b'e bolo k'e k'o labaara e bolo bɛ foroba nafolo la k'e kana maga o la a ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn donc tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ka d'an ye yɛlɛma kɛ don maire ka statut la an fana kɛ jate parce que an bɛ baara min na baara dɔw tun bɛ commandant de cercle bolo o dira anw maire ma. En tout cas ne bɛ min fɔ an ka parti ɲɛmɔgɔw ye o ye fɔlɔ u kɛ kalan kɛ par militant ana sympathisant kɛ kalan k'u kunna politique kɛcogo ɲuman na k'a ɲɛf'u ɲɛna loi électorale a contenu min permilen don min man kan ka kɛ ko o ɲɛf'u ɲɛna pour que anw yɛrɛ fana kɛ se ka jigin an ka basew la ka kunnafoni di olu ma pour que ni élection bɛ kɛla siɲɛ wɛrɛ baara k'a ka kɛ ka taa bolo min ka kɛ dɔn. Ni tun bɛ tali kɛ Worokiya Jakite la Yanfoyila maire dɔ a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛɛ bɛ kɛ bɛnɲɔgɔnya ye Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na. O kɛnɛ kelen ka fari ɲɛmɔgɔba Modibo Sidibe ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ni y'an kunsigi Yanfoyila yan ani an ka section bɛ yan nɔ an kana i y'a fɔ cogoya min na an b'an ka politiki baara min kan ka boloda san kɔnɔ an ka kuma o kan ka kuma jamana bɛɛ lahala min kɔnɔ k'a lajɛ an bɛ hakilina falen ko la cogoya min na an minnu bɛ yen an k'u kunnafoni olu minnu bɛ yan n'u ka sɔrɔ jamanadenw na u fana k'an kunnafoni an ka se ka ɲɔgɔn faamu. Yanfoyila k'a daminɛ yen ma mun na Yanfoyila y'a jira k'a fɔ section ye baara kɛ Yanfoyilakaw fana jɛra ni fari ye parce que ni miiri b'a la kabini halaka hinɛ la Mali katuma na u ye voix min di Mali ma ne yɛrɛ ka première élection na élection 2013 u y'an kɛ premier yan candidat bɛ ɲɛ qui est deuxième ye dɔnni na et chaque fois n'an taara législative la yan nɔ an ka liste fari de bɛ yen tɔw bɛ alliance de kɛ an bɛ taa fo deuxième tour la Yanfoyila ye baara kɛ k'a jira k'a fɔ an ye sira min kan ani maire fana caman sɔrɔ yan 36 maires comme ça à peu près donc u y'a fɔ cogo min maire y'a fɔ sisan a sɔrɔla jeliya la parce que wari tɛ di mɔgɔ ma ka bɔ a san an tɛ fraude fana na an tɛ yuruguyurugu fana na fɔ a la donc o y'an ka taabolo dɔ ye k'a jira k'a fɔ politique bɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ min tɛ sanni feere ye sanni feere mana don politique la danbe ko t'a la tuguni o ko bɛ cɛnlen don o tuma jamana yɛrɛ kɛra sanni feere fɛn an tɛ se ka taa o sira fɛ donc Yanfoyilakaw y'o baara min kɛ min y'a jira an na k'a fɔ u ye dɔ sɔrɔ politiki sira fɛ u y'a kɛ ni fana jɛlenya ni adamadenya min bɛ politiki ka miiriya n'a ka bolo kɔnɔ n'a ka sariya kɔnɔ n'a ka tabiya kɔnɔ donc ka na bi yan k'o foli bila u la k'a fɔ u ka taa dɔ kɛ hali bi min tɛ nin ye ka na Yanfoyilakaw fana kuma ɲɔgɔnya kunnafoni min bɛ yen sisan an b'a fɛ ka min ka kɔnɔ wasu bɛ se ka jɔyɔrɔ min sɔrɔ Mali ka développement la comme an y'a fɔ cogo min na on veut des pôles de politique économique de développement Yanfoyila bɛ bagagɛn mɔni jiribara Yanfoyila sisili b'o kan dugujɔfɛnw fana Yanfoyila o bɛ yan Yanfoyila bi n'i ye sira dɔ ta min bɛ tɛmɛ commune bɛɛ fɛ k'u bila route nationale ninnu na i bɛ min ye ɲɛla i b'a ye Yanfoyila ka sɔrɔ n'a ka yiriwali ko la donc kana fu ɲɛna k'a fɔ an ka bɛn an ka ɲɔgɔn minɛ n'an bɛnna ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ se ka ko kɛ wasulu ye n'an bɛ se ka ko kɛ wasulu ye bɛn kɔnɔ an bɛ se ka ko kɛ i bɛ politique mɔgɔ jumɛn ni jumɛn dɔn min san 2 ka ca ni san 2 ni kɔ ye a bɛ don dugu kɔnɔ ka taa gɛrɛ ni fɛnw na ka taa sigi karikun ni fɛnw na o mɔgɔ ka baro ka kuma kɛ ka taa jamana kɔnɔna la Yanfoyila nin filɛ ni y'a 12 commune bɛɛ taama siɲɛ 2 ɲɔgɔn na san ani mɔgɔw ka taa sigi u bɛ yɔrɔ min na ka kuma ka ca donc ne bɛ fɛ ka min f'i ye ne ye maliyɛnw hakilina ye Ala ka mɔgɔ di maliyɛnw ma
mbu susumaya dimi donna Mali la dimi donna Malienw na mais n'an y'an girin k'an bɛ dibi bɔ cogoya dɔ la an bɛ dibi da dimi o tuma bɛɛ k'i ba sigi sen na bɛɛ k'i hakili sigi an k'a lajɛ ka mɔgɔ sugandi ka mɔgɔ kelen tɛ o bɛɛ de don mɔgɔ si kelen tɛ se ka foyi bɔ jamana nin na sisan fo bɛɛ de ka kɛ équipe ye que bɛnkan dɔrɔn de b'a to an bɛ se ka taa nin fɛ mɔgɔ mana na ni bɛnkan dɔ ma sigi sen kan Malien o Malien i bɛ bɔr'o la i k'a dɔn k'a fɔ ni bɛnkan ni hali ni belebele tɛ a bɛ jamana bɔ dingɛ parce que an jamana b'i b'a fɔ ko ɲɔgɔmɛ binnen kɔnɔ peut-être an ye dɔɔnin kɛ ka kunkolo labɔ mais n'an b'a kɛ cogo di k'a yɛrɛ bɛɛ la an b'o de kɔnɔ bi a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ kɛ bɛnɲɔgɔnya ye an ka fangako kɔnɔna na ala k'o sabati n'an bɔra yen nɔ parti politique dɔw farala ɲɔgɔn kan MPGS mɔgɔw ko min ye seni ye ko seni cira ka bɔ yen nɔ ko seni ka segin a nɔ na ko yasa ko kalata bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na a kɛnɛ kan an ka cɛbɔ tun bɛ Juracɛ Jakite a ye ɲininkali kɛ Mamadu Mayiga an ka lamɛn. Ne ye Mamadu Mayiga ye n ye MPGS o ɲɛmɔgɔ ye o ye parti politique ye bi sɔgɔmada in na an kɔni an nana maison de la presse la ka na an ka hakilina di Mali élection ko kan an y'a yira k'a fɔ 92 an ye organe unique kɛ a jaabiw ma ɲɛ 97 an ye organe unique kɛ a jaabi ma ɲɛ mɔgɔw dɔw bɛ k'a fɔ ko an ka taa organe unique la tuguni an ko a tɛ ɲɛ fo hakili jagabɔ ka kɛ comme déjà seni dɔ b'an bolo o mɔgɔw formelen don yanni an ka taa an ka wari ta k'a don mɔgɔ wɛrɛ la k'an b'olu former ka tila tuguni k'a fɔ k'an bɛ seni kura sigi tuguni an ka jate la seni min ni a bɔra yen sisan a ka segin a nɔ na a mɔgɔw ka segin a nɔ na walasa élection ka organiser k'a ɲɛ nka a tɛ ɲɛ fo a jɔyɔrɔ fana ka renforcer ka dɔ k'a ka jɔyɔrɔ k'a bonya kosɛbɛ walasa a bɛ se ka contrôle kɛ walasa foyi kana kɛ a ɲinama fɛn fɛn n'a bɛ kɛ o k'a sɔrɔ a bɛ kɛ fana ni a fana ka jɛn ye o k'a sɔrɔ a fana b'a kɛnɛ kan jamana bɛɛ n'a a ka sariya don nka an hakili la a dɔgɔya a n'a caya a man kan ka bɔ yen kɔni k'a fɔ ko karisa bɛ dɔ sɔrɔ ko aw bɛ na ni sariya dɔ ye ko o lawuli ko a dabila pepewu ni a y'a a dabila ni parti dɔ taara wari ɲini jihadisiw bolo yala a bɛ se ka mun fɔ se jamana tɔw minnu b'a kɛ n'i ye wari di parti ma i duralen don i k'a ka parti a bɛ wari sɔrɔ cogo min i k'o contrôler wari bi bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka na di parti ma i b'a contrôler nka ni e tɛ fɛn di parti ma ayiwa ni wari bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka na est ce que e bɛ se k'a fɔ k'e b'o contrôler i duralen tɛ i k'a fɔ k'i bɛ fɛn contrôler i tɛ fɛn min kalama i ka fɛn tɛ fɛn min na droit de regard t'i bolo o la o de kama an ko a kana supprimer a ka to a nɔ la et puis a ka di joona partout ma fana jamana ko n'i bɛ a kuma kɛ n'i b'a a ko baara fana kɛ i b'a lajɛ k'a fɔ min ka ɲi pratique minnu ka ɲi minnu réussilen don ani minnu bɛ ka kɛ minnu bɛ ka kɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw fɛ n'o ye standard i bɛ tali kɛ o de kan ni minnu bɛ k'a kɛ n'olu fana ye parti politique ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'u bɛ ka min kɛ k'o ka ɲi n'u bɛ ka o de kɛ parce que u ye parti politique ye walima u ye fɛn wɛrɛw ye an kan ka hakilina yir'u la ka sira yir'u la k'a f'u ɲɛna k'a fɔ k'a tɛ kɛ ten k'a bɛ kɛ cogo min k'o de ye nin ne hakili la an bɛ hakili falen de kɛ jamana ko de don k'a fɔ ko a bɛ karisaw ka niveau la ou bien karisaw ye ko n'olu ye min fɔ k'o tɛ wuli ka bɔ yen k'o de ka ɲi non i bɛ se ka fɛn dɔ fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ dɔ fɔ min ka ɲi n'i ta ye o kɔrɔ tɛ k'i ta man ɲi i ta ka ɲi mais ale ta ka ɲi n'i ta ye ni min ta ka ɲi n'i ta ye an b'o ta de. Ni tun ye MPGS ɲɛmaaba ye Mamadu Mayiga a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛɛ bɛ kɛ bɛnɲɔgɔn ye ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ Mali premier ministre Mokhtar Wane ale ye taama dɔ ta ka taa Moptikaw fɛ yen nɔ siraba dɔ ninnu dɔ baaraw kɔni daminɛna yen nɔ yaasa k'a priorité d'a ma Mopti maire ka fara Mopti commerçant dɔ kan an k'u lamɛn. Oui, vraiment kɛra n bolo kunnafoni ye a kɛra n bolo fana bɛ nisɔndiyaba ye bi vraiment ala y'a kɛ bi an sera ka premier ministre n'a ka gouvernement bɛɛ kun bɛ Mopti yan n'o ye Mopti yan bi ka se ka sira min kan ka dilan Mopti ni Sabari Ɲaca ni Manekura o ka se k'o bi premier ka se k'o vraiment o fɔlɔ kɛ donc vraiment an bɛ se ka foli kɛ population bɛɛ ye ani Mali gouvernement min ye nin baara min bɛna daminɛ commune kɔnɔ a bɛna tɔɔrɔ min bɔ mɔgɔ kan ani dugu min bɛna mɔgɔ kan mɔgɔ saya min bɛ sira in kan ani Manekura sira tiɲɛni minnu bɛ kɛra a kan mɔgɔ minnu kɔnɔ tiɲɛna o min kɛra bi n'a fɔra ko bi an bɛna sigi kɛnɛ kan bi k'a fɔ ko bi o baara bɛna daminɛ an b'a fɔ tare vraiment Mali gouvernement an b'u fo vraiment dan tɛ foli min na hali bi u ni ce u ni baraji ala k'u sara yɔrɔ wɛrɛ fɔra minnu bɛna kɛ ka fara kan n'o ye voie de contournement ye n'o ye a tɔgɔ de Mopti Bore n'o ye fana ye a tɔgɔ di ka fara a tɔgɔ di Seware sira dɔw ye minnu Seware kɔnɔ ye olu baaraw bɛɛ fɔra donc nin bɛɛ bɛ ko min fɔ dɔrɔn a b'a fɔ dɔrɔn développement de daminɛtɔ don commune kɔnɔ nin bɛna kɛ sababu ye fana ka mɔgɔ caman don baara la ka mɔgɔ caman occuper ka se ka vraiment degun min bɛ yen ka se ka mɔgɔ ɲinɛ fɛn caman kɔ donc an hakili la nin fɛn min vraiment an bɛ dugawu de kɛ ala k'a daminɛ don jira n na k'a laban don fana jira n na. nin bɛ nafaba de y'an ye parce que ni sira dilanna ka ɲɛ o bɛ kɛ sababu ye k'an julaw ka baara nɔgɔya an bolo surtout an commerçant d'État an baarakɛla ye sira ɲuman ye
sira min kɛ sababu ye an bɛ kisi accident ni binganiw ma donc nafaba de b'a la a nafa an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara kuncɛcogo kɛ hɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen ma k'a dafa kɛ an bɛɛ lajɛlen transporteurs fana a bɛ kɛ sababu ye k'u ka bolimafɛnw kisi tiɲɛni ma a bɛ kɛ sababu ye fana ka pagasow fana lafiya surtout Madalakura sira de an hamina ko ba yɛrɛ ye o sira man ɲi o sira dilanni o bɛ kɛ sababu ye ka motoka bɛɛ lafiya. Ni tun ye Mopti maire kan ye ka fara Mopti jago kɛbaga dɔ kan u y'a fɔ cogo min na fɛn bɛɛ bɛ kɛ sirako nɔgɔya ye Mopti mara kɔnɔna na Ala k'o sabati. N'an bɔra yen nɔ coronavirus bana fura donna an fɛ yan nɔ mars kalo tile 5 tɛmɛlen nka yirala k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ caman bɛ k'a yira k'a fɔ ko fiɲɛ dɔ bɛ fura nin na yaasa k'a tɔ pereperelatigɛ d'an ma Dr Yakuba Sisoko ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ an ka lamɛn. Bɛɛ b'a dɔn ko baara caman kɛra banabagatɔ caman fura kɛra bon Ala y'a kɛ dɔ fana ta ɲɛna mais baara kɛra pour que k'u kɛnɛya o ma se ka kɛ mun na parce que fɛn dɔw bɛ yen an kan ka sinsin hali bi chance min b'an bolo sisan boloci caman kun dabɔra jamana caman la sisan Mali fana ye a ko sen kan bɛɛ bɔra kalama ko marsi kalo tile 5 tɛmɛnen vaccin fɔlɔ ninnu nana mais vaccin minnu nana an bɔra kalama fana ko jamana tubabu jamana caman u y'a kɔlɔsi ko mɔgɔ minnu y'a daminɛ u y'a kɔlɔsi ko a bɛ se ka fiɲɛ dɔ lase mɔgɔw ma donc u bɛ ka o fɛn jɔ fɔlɔ on b'a fɔ ko par principe de précaution donc question min bɛ yen mɔgɔ caman bɛ question poser est-ce que ni vaccin bɛna kɛ Mali la sisan mais n ba kalama ko Mali mɔgɔ minnu bɛ Covid ɲɛmɔgɔya la olu fana bɛ ka o principe de précaution kelen de ɲɛfɔ mais en même temps u bɛ ka sira wɛrɛw ɲini ni vaccin wɛrɛw bɛ se ka na joona pour que a fɔra cogo min na ko vaccin avril kalo la vaccination bɛ daminɛ o fana bɛ kan ka daminɛ donc o fɛn ninnu o kunnafoni de dira bi pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ ka continuer matarafali ninnu kɔrɔ ninnu fɛ mais k'u labɛn fana ni vaccin nana bɛɛ ka se ka kɛ a fɛrɛ ma. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Yakuba Sisoko la a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi coronavirus bana ma an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ sigida yelen olu kɔni ye maa dɔ dege safinɛ dilan cogoya la olu y'a yira k'a fɔ ko yanni ka maa dege jɛgɛ dun na k'i ka dege jɛgɛ minɛ na sibiri don ko u ye lajɛrɛba dɔ kɛ Muntugulakaw fɛ yen nɔ a kɛnɛ ka Muntugula musow ɲɛmɔgɔ Madame Fɔnba Abibatu Jara ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ an ka lamɛn. Ne ye Madame Fɔnba Abibatu Jara ye Muntugula commune sigida yelen mɔgɔw ka représentant de ye Jalakɔrɔbugu la an ye safinɛ dilan ta commune kɔnɔna na yan nɔ misiri y'a ɲini k'a lase anw ma yan nɔ commune kɔnɔna na yan nɔ vraiment a diyara anw ye a bɛnna anw ma parce que safinɛ dilan in filɛ nin ye depuis a dira anw ma don min na fo ka n'a bila bi la an y'a ta ba la an y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛko de don kulonkɛ ko tɛ parce que an m'a fɔ an kun jɛlen tɛ an kun jɛlen don mais dɔ de farala an ka sanuya kan bari nin ye mun ye sisan siriya ka laɲini in kɛra de k'a fɔ ko dutigikɛ ma nin minɛ i k'a di kɔmuso ma a k'a di dudenw ma n'o kɛra duden bɛɛ bi sewa o de ye anw t'anw ye dugu in kɔnɔ yan nɔ bi n'i y'o kɛ kɔni ka ban dugudenw lafiyalen de don nin baaradege in kɔfɛ anw ka laɲini ye fɛn fɛn ma formation sɔrɔ an bɛ ka yala dugu la kalo kalo ka taa bɛɛ former depuis anw ye formation in sɔrɔ an ka laɲini ye dugu muso bɛɛ ka former hali ni b'a dilan i ka so parce que kalo kalo an b'a dilan an tɛ da o dɔrɔn ma chaque semaine an bɛ tɔn jɛkulu fɛn fɛn la an b'a dilan yen formation in kɔfɛ parce que an ka laɲini ye min ye safinɛ wɛrɛ de kɔni kana don an ka commune kɔnɔna na an bɛ o kɛlɛ de kan k'o kɛ nin ta. Ni tun ye Madame Fɔnba Abibatu Jara ye a y'a fɔ cogo min na Ala ka sabati siriya ale min kɛra sababu ye ni ka sigida yelen ɲɛmɔgɔ ni ka u bila ka taa ni baara kura in nun don Muntugulakaw fɛ yen nɔ Siriya Dumiya ale ye maire dangan sabanan ye ale ye ɲɛfɔli kɛ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Siriya Dumiya n sigilen don Kungoja n ye Muntugula maire ka 3e arrondissement n'o ye maire dangan sabanan ye ko n'i y'a mɛn k'i jɔ ni kunna de k'a fɔ sababu ɲuman a sababu ɲuman ye Abudu Kulubali de n'o ye sigida yelen président de ale de sababu ɲuman de y'a to anw ye nin formation ba in sɔrɔ an ka musow ye n'i y'a mɛn i b'a fɔ k'a fɔ ko i bɛna mɔgɔ dɛmɛ o k'a sɔrɔ mɔgɔ b'i ɲɛfɛ mɔgɔ min bɛ se ka dɛmɛ in sira yira i la ale de kɛra yiriba suma duman ye ni an ka Muntugula musow bɛ ka sigi suma duman min na bi n'o sababu ɲuman ye Abudu Kulubali vraiment ne bɛ yɔrɔ min na bi ne nisɔndiyalen don fo ka hakɛ tɛmɛ an ka Muntugula musow tɔgɔ la commune musow tɔgɔ la tellement u ye formation min sɔrɔ nin ye n'i ko bi ko muso ni kelen ka wari bɔ ka formation nin sɔrɔ u tɛna se k'a kɛ o de la an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an ka Muntugula musow mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 60 u ka se ka formation nin sɔrɔ walasa dɔ bɛ se ka b'u ka gɛlɛya la n'o ye ka nakɔ baara charbon tigɛ ani lɔgɔ tigɛ parce que an ka commune gulen don Bamako la lɔgɔ t'anw fɛ yan nɔ tuguni n'i y'a mɛn i bɛ yiri tigɛ o b'a sɔrɔ yiri bɛ yen nɔ bon yiri tigɛ yɛrɛ fana kɔnnen don jamana ma jamana kɛlen don k'o kɔn o man ɲi jamana ma donc o la anw ye laɲini kɛ association sigida yelen fɛ k'a fɔ u ka na ni dɛmɛ ye min bɛ se k'an ka musow lafiya o de sababu de kɛra Abudu nana ni formateur ye ka na d'anw ma ka n'anw ka musow kalan muso 100 ani muso 60 Muntugula commune kɔnɔna la an b'o kɛnɛ de kan bi ni mɔgɔ ye wari bɔ ka don fɛn na a ka kan i ka a nafa ye ɲɛ la parce que a d'abord
olu dɛmɛni kama mais u k'u jija waribɔ in kana kɛ waribɔlankolon ye ne y'a ye président b'a ka wari don a la ne yɛrɛ bɛ n ka wari don a la o kun ye de pour que musow bɛ se ka lafiya mais an b'a ɲini musow fɛ Muntugula musow dɔrɔn tɛ dɛ Mali musow fɛn o fɛn ni min bɛ ka former safinɛ dilan in na sigida yelen fɛ u k'u jija u ka kɛ yelen ye i n'a fɔ sigida ye yelen min ye u ka kɛ yelen ye mɔgɔw ka i bolokun jɔ u yelen na k'a fɔ don n'a natɔ la ala ni sigida yelen sababu ɲuman ni musow kɛra ni hɛrɛ sɔrɔbaga ye n b'a ɲini u fɛ wari min bɛ ka bɔ a kana kɛ fɛn fu ye quoi parce que n'i ye mɔgɔ former la baara min na n'a ma a cɛsiri baara in na waribɔ bɛ kɛ fu ye an tɛ ala deli an ka waribɔlenw ka kɛ fu ye ni tun ye siriya dumiya ye Muntugula maire danga sabanan don a y'a fɔ cogo min na ala ka sabati o kɛnɛ kelen kan sigida yelen ɲɛmɔgɔba Abudu Kulubali ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ an ka lamɛn vraiment an nisɔndiyalen don a yɛrɛ y'an kunbɛra cogo min na jama bɔra k'an kunbɛn an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ sigida yelen ka kɛnɛ de kan sigida yelen ka sanga ni a ka laɲini ye ka muso dɛmɛ Mali fan bɛɛ fɛ donc o kɔnɔna na ala ni u ka maire fɛnɛ Sidiya Dumbiya a ka wuli ka jɔ ale de sera ma vraiment sigida yelen mɔgɔw a ka taabolo a ye n diya a ka di ye ani a ka baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ an fana an y'a kunbɛn a diyara an y'a kunbɛn donc o baara ɲɔgɔn kɔnɔna de la a ye laɲini kɛ ko an ka formation di a ka musow ma parce que an mana taa yɔrɔ yɔrɔ an ka dɛmɛ tɛ k'an bɛ wari mugu ta ka di mɔgɔ ma o t'an bolo yɛrɛ fantantɔn de don donc an ka bɛ fɛn de di mɔgɔninfin ma u bɛ se ka hali sini ma sini ma an n'an ten u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ u ka se hali u denw dɛmɛ donc ni a bɛ fɔ o ma ko formation parce que jamana mun mɔgɔninfin kalalen an bɛ se k'a fɔ kalanbali de ka ca ni kalalen o ka ca jamana mun kɔnɔ ne hakili la bolola baara kan ka taa bala o jamana de kɔnɔ donc raison pour laquelle an kɛlen ka fanga di bolola baara ma kosɛbɛ an mana taa yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ muso de ɲininka u fana b'a fɔ généralement safinɛ dilan de ka d'u ye sinon safinɛ dilan dɔrɔn t'an ka baara ye fɛn fɛn tɔgɔ ye muso dɛmɛni bolola baara sira kan an pɛrɛlen don ka muso dɛmɛ bɛɛ la mais sincèrement safinɛ dilan de ka di muso ye donc Sidiya ala n'a ka wuli ka jɔ a fana y'a ka musow ɲininka o fana ko safinɛ dilan de ka d'u ye ka d'a kan si bolo fana ka jamana de kan u ka dugukolo kan si dun a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ nin safinɛ bɛɛ lajɛlen safinɛ gamunani y'a fɔ cogo gamunan de don kulukuru safinɛ gabakurunin safinɛji eau de javel a yɛrɛ ɲɛ b'a sigilen na wa nin bɛ basé ye situlu de situlu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ nin bɛɛ formateur yɛrɛ b'a fɔ a ɲɛna safinɛ situlu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn gamu 9 ni sini sijɛ kelen a bɛɛ b'a adamaden mago ɲɛ mun di safinɛ yɛrɛ donc raison pour laquelle musow fana u fana sɔmina o de la u ko ka formation ma safinɛ dilan na safinɛ dilan yɛrɛ kɔfɛ nafa wɛrɛ sɔrɔ safinɛ dilan kɔnɔ situlu bɛ se ka kɛ fɛn min tuguni mun si tɛ safinɛ ye muso kɔni baaraden kɔnɔ muso a bɛnna 1010 ani kɔ de ma muso 160 ne jateminɛ kɛ muso kelen o kelen bɛɛ kan ka former 20,000 ni yɛrɛ machine tɛ o calculer kan bɛ mun ma yɛrɛ bɛ n'a ye o kɔfɛ Sidiya monsieur le maire formation kɔfɛ a yɛrɛ tila ka wari bɔ a poche kɔnɔ ka minɛn ɲini ka d'u ma minɛn in wari 160 ka muso accompagner n'a ye ni tun ye sigida yelen ɲɛmaaba ye Abudu Kulubali a y'a fɔ cogo min na ala ka sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra na an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'i bolo kunnafoni an bɛ taa Australie jamana ka a yirala k'a fɔ kunun tɛnɛ mars kalo tile 22 fɛn min ye sanjiba kɔni ko a jiginna ni jamana in na Australie marabolo min bɛ n'a ko Sydney ko fan bɛɛ kɔni ko bɔlɔnkɔnɔnaw bɛɛ kɛra ji ye ani maaw ka sokɔnɔnaw a yirala k'a fɔ baraji dɔw kɔni tun bɛ ji kɔni ye baraji in kɛ o de kɛra sababu ye ji kɔni jiginna fan bɛɛ fɛ dugu kɔnɔna la ko o de kama sa wulikajɔw kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye sapeur pompier ka se ka maaw kɔni ka olu ni kisi ko an bɛ don min na ko bi ko kalanso bɛɛ lajɛlen kɔni datugura wa k'a ɲinina jamanadenw fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka te i nɔ la masi kana bɔ ka taa yɔrɔ la n'an bɔra yan an bɛna Niger kaw fɛ yen a yirala k'a fɔ walejugu kɛbaaw ye walejugu dɔ ta ka ɲɛsin Niger marabolo dɔ ma n'a tɔgɔ ko Tawa ale duguden dɔ bɛ yen n'ale wele ko Tiliya yɛrɛ ka surun Mali frontière la a yirala k'a fɔ ko nin walejugu ninnu k'u ye maa caman kɔni bonnen na a bɛ taa maa 60 ɲɔgɔn kɔnɔna na ko an bɛ don min na ko bi ko wulikajɔ bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ni bɛnkanni wale ninnu a ka se ka f'u ka se ka sira a dan na n'an bɔra yen an bɛ taa Cadi jamana kan kunnafoni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye jamanadenw ye n'o ye politiki tɔn fo ka taa se jɛkulukɔrɔ ma association fo ka taa se société civile ma ko olu kɔni nisɔngoya taama belebeleba dɔ kɛ sibiri don cadikaw fɛ yen mais a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye wulikajɔ ye k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko fɛn min ye Marshal Idriss Déby ale bɛ fanga ɲinili min na n'o ye mandat 6nan 6e mandat ko walasa ka se ka o bali ko an bɛ don min na ko bi ko nin taama kɔni senfɛ ko fɛn min ye lakanabaaw ye ko olu kɔni tun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko de kama ko maa 40 ɲɔgɔnna kɔni ko tɛgɛ sera ka da olu kan nin jɛkulu in na n'an bɔra yen an bɛ taa Allemagne jamana kan a yirala k'a fɔ fɛn min ye jɛkulu dɔ ye n'u bɛ wele ko rebelle du corona o ye maa minnu n'olu tɛ ka sɔn fɛn min ye laɲini min kɛra jamana fɛ walasa coronavirus bana ale kana walankata jamana kɔnɔna na n'o dɔ ye ka se ka
maski ko olu do kosɛbɛ n'u na sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la n'o ye dɔ ye tuguni ka tɛgɛ ko safunɛw na ni ma jɛkulu ni y'a yira k'a fɔ ko dɔ kɛra ten sisan ko wulikajɔ ka kɛ walasa coronavirus bana ale ko ka se ka sɛgɛsɛgɛ o de kama sɔn u ye nisɔngoya taamaw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de kama olu kɔni ni lakanabaaw nana kari ɲɔgɔn na ko tiga kɔni ma don a nana kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛna Ganakaw fɛ yen a yirala k'a fɔ farafinna tilebinyanfan fɛ Gana ye jamana kelen min ni anglais bɛ fɔ o ye kosɛbɛ n'a bɛ wele ko pays anglophone ko fɛn min ye Gana jamana yɛrɛ ko kan 80 ɲɔgɔn na ko o de bɛ fɔ ye ko tubabukan n'o ye français ye ko ale kɔni bilalen don kɔfɛ kosɛbɛ an ye min sɔrɔ ko ka kɔnɔfana kumaba de tun ye nin Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn an ka jamana ni jamana wɛrɛw ka basigi don jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ala k'o sabati